An ka lajɛbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen ma ni wagati la. Oui, ka filɛlibagaw de fo toujours barisa olu de ma caman b'u ka baara bila k'u sigi ka nin waati ma kɔnɔ. An fana ye nakun don ni Ala kɔni ma basi kɔni kɛ anw na miniti 30 fo ka taa 35 ma u tɛna nimisa farikoloɲɛnajɛ ale kunnafoni ko la bi. Siga tɛ o kuma la Muntaka Tarawele Joliba TV de la farikoloɲɛnajɛ kibaruya kɔni a tɛ kɛ maa si nɛgɛla ye i n'a fɔ an donna la n y'a ɲɛfɔ an ɲɛna cogo min na Mali dege karamɔgɔ adjoint n'o ye Alu Badara Jalo Konti ye sibiri tɛmɛnen FEMAFOOT Jabala la ale ye wele bila joueur ma 27 ma minnu kan ka na participer éliminatoire CAN 2025 la ka d'a kan Mali kan ka Mozambique bisimila an bɛ se ka fɔ juma nata o bɛ bɛn septembre kalo tile 6 ma san 2024 o kɔfɛ an bɛ déplacer ka taa Afrique du Sud kaw fɛ yen nɔ walasa ka taa Eswatini fɛnɛ kunbɛn o yɔrɔ la nin bɛɛ lajɛlen bɛ don CAN 2026 et CAN 2025 min kan ka taa Maroc kaw fɛ yen nɔ o éliminatoire hukumu kɔnɔna na donc an bɛ jaw lajɛ ka segin ka na. Ka kɛ ni Coupe d'Afrique san 2025 mun bɛna kɛ Marocains fɛ éliminatoire baaraw ye. Mali donnatɛmɛ degeli karamɔgɔ ye wele bila ntolancila 27 ma minnu bɛna Mali jɔyɔrɔ fa septembre kalo tile 6 na tile 9 nata. Jalatigi Amari Traoré ale mun tun gulonna Fédération Malienne de Football fɛ juin kalo tɛmɛnen ka kɛ ni jalakili dɔw tali ye ka Mali senatolanci ko labɛnbaw sɛgɛrɛ tɔgɔ bɛ ma welelenw na. Ka fara o kan Yves Bissouma, Kevin Zoe fo ka taa se Musa Jɛnɛpo ma olu bɛ segin ka na. Nka fɛn min ye Mamadou Samassa, Boubacar Kiki Kouyaté, Sikou Niakhaté, Djadje Samasekou, Kamori Doumbouya fo ka taa se El Bilal Touré ma olu kɔni tɛ ma welelenw na. Makura welelenw ye Malik Yalikoué, Cheikh Keita, Ousmane Diakité, Mamadou Sangare, Sori Ibrahim Diarra ani Ousmane Diallo n'ale bɛ dolanci Joliba AC la. Faraɲɔgɔnkan daminɛna kunun tɛnɛ Kabala wa Mali bɛna Mozambique bisimila jumadon septembre kalo tile 6 stade 26 mars la ka laban ka taa Eswatini kama tɛnɛndon Afrique du Sud kaw fɛ. Ka ladɔnniya k'a fɔ ko Mali bɛ bakuruba 9nan kɔnɔna na ka fara Mozambique, Eswatini ani Guinée-Bissau kan. Aw ni an bɔra sisan ka liste de publication reportage lajɛ an bɛ se k'a fɔ kɛnɛ kan sa Alu Badara Jalo Konti a ye wele bila a ka cɛden 27 ma minnu kan ka na participer o kɛra min ye sibiri tɛmɛnen bi yɛrɛ n'o ye tarata sɔgɔmada ye an y'a ye yɛlɛma dɔw donna ko la Muntaka Tarawele an bɛ se k'a fɔ joueur dɔw y'a jira k'a fɔ olu tɛna se ka na kura wɛrɛw fana farala kɔ o dun ko kɛra cogo di? Oui, Dede ni Alu Badara Jalo Konti n'a ye joueur 27 tɔgɔ bɔ sibiri don ka kɛ ni yɛrɛ ka kuma fɔlen bi sɔgɔmada na an y'a ye maa 8 olu tɛna ye a ko kɛnɛ kan. Bon an kɔni bɛ se ka min fɔ maa 3 bɛ o la olu kɔni ka match laban min kɛra u ka tɔn fɛ an y'a ye olu kɔni ye blessure sɔrɔ n'o bɛ Amari Traoré ko fɔ n'ale ye capitaine ye ale yɛrɛ ka blessure ka bon cogo min na ni a yera examen kɔfɛ an bɛ sɔn ka mɛn ka sɔrɔ an ma Amari ye équipe nationale ale fɛ donc Amadou Aïdara Doudou fo ka taa se Nɛnɛ Dorgelès ma ninnu 3 bɛɛ lajɛlen kɔni fana ye blessure sɔrɔ u ka match ale o la min bɛ fara olu kan sa o de ye Massadio Aïdara donc ka taa se Maliki Yalikule ma ale ni Lucien Kevin Zoe donc olu fana bɛ a la Lasine Sinayogo ka fara Musa Silama o maa 8 olu kɔni si tɛna ye a la olu de maa 27 an bɛ se ka fɔ Konti ka maa 19 o de bɛna a répond mais u ye maa 3 wɛrɛ fana fara a kan ka kɛ maa 22 ye donc n'i y'o maa 3 ta k'o lajɛ an bɛ se ka fɔ Red Sarr ale défenseur n'o ye Fodé Doucouré ye ale bɛ a la ka taa se an ka U20 attaquant 2 bɛ yen olu fana bɛ a la n'o bɛ Amadi Kamara ale ni Mamadou Doumbia olu ko fɔ donc je pense que ninnu kɔni de bɛna se ka maa 22 de bɛna baara kɛ ni Konti pour le moment mais même il faut ka fara ka Dede déjà an bɛ se ka fɔ équipe dɔw joueur dɔw kɔni sera yan ka ban parce que n'i y'a ta k'a lajɛ jɔkɔlɔsiba 2 o ye Sodi ani défenseur 1 o 3 bɛɛ sera ka fara Djigui Diarra ale o kan Falaye Sako ale fana ale sera yan ka ban donc an bɛ se ka fɔ min ye Mamadou Fofana Nozo ale fana sera yan ka ban donc joueur kɔni to kɔni don bi journée fo ka taa se milieu ma parce que championnat européen an bɛ o de kɔnɔna la hali bi pour que u ka balontan laban kɛ u ka sɔrɔ ka na. Muntaka Traoré n'an ye liste in ta k'a lajɛ en général kɔrɔlen remanielen ka yɛlɛma ka kɛ kura ye an bɛ se ka analyse jumɛn kɛ nin liste na est ce que liste ye joueur minnu tɔgɔ filɛ nin an bolo an bɛ se ka fɛn dɔ kɛ ni ninnu ye wa? Bon i b'a dɔn an bɛ crise kɔnɔ an b'a fɛ ka bɔ crise kɔnɔna la match ninnu kɔni ye jagoya a kɛlen ye jagoya parce que c'est des dates FIFA sinon ni liste ninnu ta k'a lajɛ yɛlɛma mun bɛ ka don a la tantɔ an famana ka nin ye an ka équipe nationale la
k'a ye ko ni écart pas k'a ye ka yɛlɛma ka taa directement vraiment a bɛ toujours amateurisme n'o bɛ fɔ an ka baaraw kɔnɔna la surtout fɛn ma foto ale kɔnɔna la a bɛ olu sɔn ji la hali bi sinon maa 8 tiɲɛ yɛrɛ la a cayala kosɛbɛ bon n'i y'a ta k'a lajɛ yɛrɛ même bi sɔgɔmada na an bɔra k'o fana ye fédération ye communiqué kɛ ko min ye degeli karamɔgɔ kura an da bɛna s'a ma n'o ye Tom ye k'ale bɛna sigi ban kan ka match fana o ko fana kɛ bon c'est toujours des informations an bɛ maaw kunnafoni a la mais an bɛ ne bɛ n ta kuncɛ ni min ye toujours Mali de ka bon ni an bɛɛ ye donc a mana ɲami cogo cogo n'an bɛ ka taa min nɔfɛ n'o ye seba ye Ala ko nɔgɔya ba Maliba ye. Amina yarabi Ala ka o duwawu bɛɛ lajɛlen jaabi toujours an bɛ to FEMA foot la ka da kan kɛnɛ kan liste dévoilée jama ye an bɛ se k'a fɔ Modibo Kulibali ale min ye FEMA foot vice président ye fo ka taa se Laji Adama Kone ma u ye message de sensibilisation kɛ fo ka taa se mobilisation la ka lase min ye malien public bɛɛ lajɛlen ma u ka bɔ ka na Mali soutenir min ye juma nata ye contre la Mozambique an b'olu ka jaw filɛ an bɛ segin ka na. Troisième vice-président de la Fédération malienne de football, Modibo Kulibali a wele bila supporters bɛɛ ye u ka bɔ anw ka donantalanw supporter CAN 2025 éliminatoire okumu kɔnɔna na min bɛ kɛ Maroc. Je pense que an bɛɛ kan ka jɛ ka population sensibiliser pour que an bɛ se ka taa aider supporter cogo min na kosɛbɛ parce que ballon-tan ye fɛn min ye peut-être que ni mɔgɔw batira a bɛ tugu la kosɛbɛ c'est très normal. Mais je pense que ni bâti kɛra a bɛ digi mɔgɔ fɔlɔ min na o ye ballon-tannaw yɛrɛ parce que n'u gagnera je pense que a nafa fɔlɔ b'olu de kan an b'a sɔrɔ o fɛ mais a nafa b'olu fɛnɛ kan donc mɔgɔ si tɛ se ka na ka kulɔti don ka tila k'i tugu ka bɛn o tɛ se ka kɛ mais ballon-tan n'a cogoya don i bɛ match dɔw nɔgɔya i yɛrɛ bolo o bɛ gɛlɛya i bɛ match dɔw gɛlɛya o bɛ nɔgɔya mais ballon-tan ye fɛn min ye comme u b'a fɔ cogo min c'est un éternel recommencement. Min bɛ kuku ta o bɛ tila k'a tan e min b'a kɛra i bɛ tila k'a tan donc c'est comme ça ballon-tan o de ye et ballon-tan fana n'i donna la f'i ka jɛ ni gagne ni défaite ni match ni de o ye diyagoya de ye aw yɛrɛ b'o fɔ tuma bɛɛ ballon-tan sariya dɔ ye. ɲini fɛn ye mun ye ni problème nana a ka solution ka sɔrɔ a la donc fɛn min ye comité exécutif a troisième vice-président Modibo Kulibali a bɔra k'a ɲɛfɔ sisan communiqué yɛrɛ kɛra fédération malienne de football fɛ k'a yira k'a fɔ situation min tun bɛ yen qui était un peu anormal entre les joueurs et le CE de la FEMA foot a ɲɛnabɔra donc n'i y'a ye hali Amari tɔgɔ kɛra lisi kan bi c'est là o bɛɛ b'a yira k'a fɔ problème de tɛ yen tuguni donc o ɲɛnabɔra alhamdulilayi bɛɛ ka laɲini tun ye o de ye mɔgɔ si t'a fɛ k'a sama maintenant par rapport aux confrères n bɛ ladili min di yanni n ka ladili di fɔlɔ i b'a dɔn ko in na mɔgɔw y'a kɛ yɛrɛko kɛlɛ ye dɔw y'a kɛ ni fédération man di ou bien je peux faire mal à la fédération ni sira fɛ dɔw taara n'o sira ye et k'a ɲini k'a lajɛ kunnafoni jɛlen yɛrɛ ye mun ye crise kɔnɔ caman ma i focaliser o kan caman i focaliser dɔrɔn donc an ka essayer ka fédération tɔgɔ tiɲɛ dɔw fana bɛ se ka kɛ an ka essayer ka joueurs fana tɔgɔ tiɲɛ donc au cas fila ye ɲɔgɔn sɔrɔ a la ne bɛ min fɔ n confrère ye ni situation suguya nana i b'a dɔn mɔgɔw y'a ko minɛ kodeni mais kodeni tɛ c'était très très délicat situation min don a situation kun ka gɛlɛn kosɛbɛ parce que a bɛ se ka na ni tiɲɛni belebeleba ye. K'a fɔ aw ɲɛna nin donantanw bɛ kɛ septembre kalo tile 6 juman don Mali ni Mozambique o bɛ kɛ anw fɛ yen Stade 26 mars la ani septembre kalo tile 10 tɛnɛndon Mali ni Eswatini o bɛ kɛ Afrique du Sud kanw fɛ yen. Troisième vice-président y'a fɔ cogo min na aw ka bɔ i n'a fɔ kɔnɔkulu ni match ninnu. Jaw kumakan lasera Abdoulaye Togo fɛ an kɔni bɛ se ka min faamuya nin na furugufurugu tun bɛ Mali joueurs ni FEMA foot ni ɲɔgɔn cɛla la nka ni Ala ka ja ye jisuma kɛra a fura ye ka da kan wele bilala Amari an yɛrɛ bɛ se k'a fɔ liste in yɛrɛ kɔnɔna na dɔw tun bɛ yen nɔ wele kun famana ka se olu ma ka na équipe nationale kɔnɔna na o dɔ ye Musa Jɛnɛpo ani Yves Bissouma an y'a ye wele ser'u ma nka est ce que u bɛna se ka na wa ka da kan an y'a ye maa 8 bɛɛ forfait signé ɲininkali tɔ min b'o yɔrɔ la nka an b'a dɔn o jaabiw bɛna sɔrɔ don nataw la ka da kan joueurs commencera ka regrouper kabala ka ban sisan an bɛna kuma Mali dege karamɔgɔ kura kan n'o ye Tom Saint-Fit ye
ale yɛrɛ an bɛ se k'a fɔ a ka nomination kɛra mercredi tɛmɛnen o bɛna utikalo tile 28 ma san 2024 ka kɛ Mali dege karamɔgɔ kura ye. An bɛ se k'a fɔ Tom Saintfiet a kelen kɔ Mali dege karamɔgɔ kura ye sa ministre de la jeunesse et des sports Abdul Kassim Fɔnba ale a reçoit a ka ministère kɔnɔna na min senfɛ a yɛrɛ accompagné na ni délégation ba ye ka da kan FEMA foot yɛrɛ maa ɲɛmaw olu tun bɛ kɛnɛ kan yen nɔ. An ma ɲamada min ye cérémonie de présentation ye o jaw fɛ ka sɔrɔ ka segin ka na. Tom Saintfiet sera Bamako dimanche don septembre tile fɔlɔ ale min ye anw ka samanta sɛgɛw ka degeli karamɔgɔ kura ye. Bi tɛnɛn don ani farikolo ɲɛnajɛ minisiri ye ɲɔgɔn ye kɛ. O ɲɔgɔn ye kɔnɔna la Abdul Kassim Fɔnba ye pereperelatigɛli kɛ min ye jamanadenw ka laɲini ye ale degeli kɛ karamɔgɔ kura fɛ anw ka donatanaw kunna. N ye mun ɲɛfɔ sélectionneur kura ye an y'a bisimila fɛnɛ k'a ɲɛfɔ a ye ko Mali kɔnɔ sélectionneur million 102 de bɛ yen donc a bɛɛ ye dɔnnikɛla ye bɛɛ bɛ balontan dɔn donc ale fana k'a bila hakilina la n'a ye décision fɛn fɛn ta a kan ka a miiri olu fana la bon olu bɛɛ kɔfɛ an kan ka jateminɛ kɛ k'a fɔ ko bi maliyɛnw an mago bɛ nisɔndiya la dɔɔni parce que an ka balontan kɔnɔna la fɛn caman kɛra an ɲɛ b'a la k'an bɛ se ka taa ɲɛ mais blocagew yera a sira la donc an y'a ɲɛfɔ a ye walasa a ka se k'o fana faamuya k'a lajɛ a bɛ se k'an dɛmɛ o baara la cogo min na an ka se ka nisɔndiya di maliyɛnw ma o kɔnɔna la o hukumu kɔnɔ bon a k'a bila hakili la ko fɛn fɛn bɛ yan nɔ département kɔnɔna la o fédération na o hali aw presse ni information fɛn fɛn bɔra ou bien ni communication fɛn fɛn bɔra an fanfɛla la o tɛ k'ale critiquer ou bien k'a fɔ ko a bɛ baara min na a baara man ɲi mais a k'a jateminɛ ni fɛn fɛn fɔra a kɔnɔna la ko hakilina dɔw don a k'a lajɛ a bɛ se ka hakilina ninnu kɔnɔna la a bɛ se ka fɛn fɛn tɔmɔ a la mun bɛ se k'a dɛmɛ a ka baara la. Ka baara ka gɛlɛn mais baara mun don an b'a ɲini ka maliyɛnw nisɔndiya de k'a saye u mago bɛ fɛn mun na k'o d'u ma mais den bɛ bi a tabaga bolo erreur bɛ kɛ bon fɔɲɔgɔnkow bɛ na mais a kɔni ka d'an ye an bɛɛ k'an ɲɛsin fɛn kelen ma parce que jamana mago bɛ mun na bi o ye an ka bɛn an bɛɛ ka taa fan kelen fɛ parce que a bɛ san damadɔ bɔ gɛlɛya b'an kan problème bɛ yen an ka mɔgɔ caman yɛrɛ taɲana o problème kɔnɔna la n'o ye kɔrɔnfɛ kɛlɛ ye n bɛ se k'a fɔ yɛrɛ Mali bɛɛ don bi bon balontan mun bɛ se ka mɔgɔw nisɔndiya dɔɔni k'an hakili fɛn dɔɔni o la bon n'an ma bɛn o fɛnɛ kan c'est pas bon. Tom Saintfiet y'a jira k'a fɔ k'ale labɛnnen don ka yɛlɛmali don Mali balontan cogoya la walasa ka se k'u layɛlɛ sanfɛ. Comme sélectionneur du Gambie les dernières 5 ans et demi, j'ai plusieurs fois dit que Mali est un des plus grands pays de football en Afrique. On a joué au Cannes, on a joué dans les qualifications pour le dernier Cannes et plusieurs fois j'ai dit ça aux médias internationaux. Pour moi, Mali est un des grands favoris aussi avant la Coupe du Monde au Qatar. Quand Mali a joué avec Tunisie, j'ai plusieurs fois dit que pour moi, Mali est le meilleur et peut qualifier pour la Coupe du Monde. Maintenant, je suis là et c'est un grand honneur d'être sélectionneur des Aigles. Pour moi, une équipe avec grand potentiel dans un pays qui aime le football, qui vive le football, qui est le football. Avec 22 ou 23 millions de peuples qui sont peut-être tous les sélectionneurs, mais je connais mon métier et je connais le monde du football. Je suis prêt pour ça. Et on est ensemble de travailler avec le staff local, le staff disponible qui est là et peut-être quelques peuples extra. Ensemble avec tout le monde, vous journalistes, le gouvernement, la fédération de football et tous les amateurs de football, de créer quelque chose dans le temps court. K'a fɔ aw ɲɛna Tom Saintfiet ka baaraba bɛna kɛ ka taa ni Mali ye CAN 2025 o la ka tila k'a kɛ cogo bɛɛ la walasa Mali bɛ se ka taa final la cogoya min na. Aw ni an bɔra sisan nɔ ka Tom Saintfiet ka jaw lajɛ ja min senfɛ a kun taara présenter ministre de la jeunesse et des sports la an b'a ye k'a fɔ FEMA foot ma ɲɛmaw tun bɛ kɛnɛ kan ye ministre de la jeunesse et des sports a yɛrɛ ye prononcé an b'a dɔn k'a fɔ aw ni an ye bamanankan mɛn an ye caman faamuya o la Tom Saintfiet yɛrɛ ka kuma kɔnɔna na sa bakuruba la an ye min faamuya a la an bɛ se k'a fɔ Mali yɛrɛ kun ka di a ye a engagé don il est conscient a b'a dɔn défi min filɛ nin a bolo ni a ma nɔgɔn kosɛbɛ a dalen b'a la k'a fɔ ko Mali ye senna ntolantan dugu ye senna ntolantan kanubaga caman bɛ Mali kɔnɔna na
a yɛrɛ fana b'a dɔn baara min dilen filɛ nin ye a ma a ko ni ala sɔnna a ma ale kɔni ni mali cɛdenw bɛ se k'a fɔ mali entraîneur minnu bɛ yan nɔ staff bɛɛ lajɛlen a n'u bɛna jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma walasa ka kɛ jamakulu kelen ka mali équipe nationale ka ale dɛmɛ cogo min na an bɛ se ka ɲɛtaga sɔrɔ mun taga yɛrɛ bɔra ka jaw lajɛ e jumɛn faamu Tom ka kumakan ninnu na. Oui, Dédé, pour ne pas ka segin min fɔ ka segin o kan je pense que Tom n'i y'a ka kumaw ta k'a lajɛ i b'a dɔn a la ko bi tɛ k'a ye mali kanu donc depuis mali n'a ye match min kɛ yan nɔ k'a to Gambie national kunna a ye a ka interview fan o fan na a ye mali ballontanna ɲumanw b'an bolo donc a y'o foliw kɛ bi a yɛrɛ ɲuman na ko an yɛrɛ bɛ yan bi donc baara bɛ ale de bolo pour que a bɛ se ka ɲɛ cogo min na a ye yɔrɔ dɔ fana fɔ o yɔrɔ diyara ne ye kosɛbɛ n'o ye a ka d'a ye ka baara kɛ ni sodenw ye a yɛrɛ ka interview la parce que nin kɛra ka intervention ye directement avant que interview ka kɛ interview la a y'a préciser komi Alu Badara Jalo Konti ko y'a ka danga ye donc hali n'a sɔrɔ papiyew ma bɔ fɔlɔ mais an b'o yɔrɔ ɲini FEMA foot fana fɛ n'o bɛ Tom ka papiyew labɔ u ka papiyew bɔ fana min b'a jira ko Konti officiellement a ka danga ye parce que an b'a ye o majɛw bɛ kɛ kuma caman donc olu kan ka to ka dabila n bɛ se ka min kɔni fɔ depuis kunun fana bɔ kɛra ministère la min ye Tom ye a taara Kabala joueurs minnu bɛ nalen u ye joueurs kunbɛn donc an bɛ se k'a fɔ joueurs yɛrɛ caman y'ale sɔrɔ yen ka ban a kɔni ni staff bɛ ɲɔgɔn fɛ i n'a fɔ communiqué min fana kɛra bi k'a jira ko min ye match nata ye ale de bɛna match fila ninnu bɛɛ lajɛlen coacher donc an bɛ dugawu de kɛ ala ka sebaya di u ma a ko kɛnɛ kan. Amina yarabi ala ka sebaya di ba Maliba ma ni sortie fila in bɛɛ lajɛlen na contre la Mozambique et l'Eswatini o kɔfɛ sisan an bɛna kuma formation dɔ kan an bɛ se k'a fɔ Donta Kawuriya kɛnɛ dɔ sigira ka lase Mali entraîneur 17 ma an bɛ se k'a fɔ maa 18 de tun ye entraîneur licence a ka tun bɛ minnu bolo nka ala ka wele sera kelen ma sisan nɔ maa 17 min tora an bɛ se k'a fɔ FEMA foot ale ni kafu ka wuli ɲɔgɔn ma okumu kɔnɔna na u ye Donta Kawuriya kɛnɛ dɔ sigi sen kan min senfɛ ninnu ka licence A kafu u bɛna formation k'u kun pour que a ka kɛ licence A CAF Pro ye licence A CAF Pro yɛrɛ nafa ye jumɛn a bɛna kɛ sababu ye Mali entraîneur u ka se ka farafina an bɛ se k'a fɔ u ka se ka sigi farafina rencontre min na kɛ u ka se ka sigi banc de touche kan ka d'a kan o papier kun tɛ olu bolo fɔlɔ nka an tɛna nin kuma caya an bɛ jaw filɛ an bɛ segin ka na. Degeni karamɔgɔ 17 mun garisigɛ donna kafu ka lisansi A o la o kɔni baara banna ka ban a bɛna kɛ sababu ye degeli karamɔgɔ ninnu ka se ka kafu ka compétition baw degeli karamɔgɔya kɛ minnu tun bɛ Mali degeli karamɔgɔ jɛ waati tɛmɛnenw na tile 4 kɔnɔna na degeli karamɔgɔ ninnu kɔni ye dɔ fara u ka dɔnniya kan degeli baaraw hukumu kɔnɔna na. Thème minnu choisi an ma thème ninnu choisi au hasard an ye Mali ballontan de jate minɛ thème minnu ka ɲi Mali ballontan ma an y'a essayé k'olu de choisi entraîneur ye thème ninnu na leadership b'a la gestion de groupe b'a la ka jama fara ɲɔgɔn kan parce que mɔgɔ sugu bɛɛ bɛ sɔrɔ a la thème nin fana na comment créer des relations i bɛ se ka adamadenya créer i ni mɔgɔw cɛ cogo min olu thème fana b'a la thème dɔ fana tun bɛ yen pour la communication d'influence comment influencer positivement à travers sa communication. Mɔgɔw ka kuma dɔrɔn fɛ a bɛ se ka mɔgɔw attirer ka n'a ma mais n'i ma se communication ɲuman fɛ i bɛ se ka mɔgɔw gɛn ka ma bɔ i la ni mɔgɔw ye o bɛ dimi donc pour que ka se ka olu bɛɛ créer bon an tilala ka kuma pratique kan ballontan yɛrɛ tagabolo kan tactique kan ani comment denmisɛnnin ninnu ka capacité bɛ se ka développer cogo min pour que k'o kɛ ninnu a kun ma nɔgɔn makɔrɔbaw k'o kɛ an sera ka cadet ninnu équipe nationale cadet denmisɛnnin ninnu sɔrɔ pour que olu k'an dɛmɛ an ka baara la. Degeni karamɔgɔ minnu garisigɛ donna kalan kofɔlen in na b'u ka nisɔndiya yira ka laban ka fédération malienne de football fo ka da kalan in nafa kan. N ka nisɔndiyalen don bi parce que cours de rafraîchissement min kɛra nin filɛ nin ye bon a tun kɛra ka kɔrɔ mais gɛlɛya ninnu tun donna la au niveau de la CAF bon an bɛ tɛmɛ o bɛɛ lajɛlen kan aujourd'hui an ye rafraîchissement nin kɛ rafraîchissement ye hakililajigin de ye an ye hakililajigin nin kɛ pour que an bɛ se ka an ka licence ninnu sɔrɔ k'an permettre k'an ka baaraw kɛ an ye mɔgɔ 18 mɔgɔ 17 18 yɛrɛ ye an ka instructeur ye bon pour que an ka se ka bɔ nin ko kɔnɔ entraîneur malien ka se ka évoluer parce que directeur technique déjà anw yɛrɛ tɛ a nisɔndiya b'anw na mais ni nin tɛmɛna
dɔ wɛrɛw bɛ programme pour que minnu bɛ B la olu ka se ka A kɛ minnu bɛ C la olu ka se ka na B kɛ donc nin ye fɛn dayɛlɛ nin ye vraiment min bɛ fisaya entraîneur malien ma. An ye cours minnu kɛ an ye entraîneur mɔgɔ jumɛn a kan k'i comporter cogo jumɛn envers lui n'a ka denmisɛnninw ani responsable ani joueur. Ensuite an ye émotion intellectuelle, c'est-à-dire émotion ye fɛn bɛna mɔgɔ la cogo min i kan k'a gérer cogo min o fɛn fasugu ninnu an y'o fana kɛ. An taara terrain na an ye pratique damadɔ kɛ. Pratique nous, comment préparer la vitesse, comment préparer une défense en zone, comment faire la transition avec les ballons. Ensuite, au bout qu'on a un rappel d'oké, les sons de la cava, un numéro que échange où il y a un coup de un échange boké, une communication manque à je pense que à Barayana, un but d'oké. Maintenant, Mali, Mimoune, kono ona Mali kan min kono na an ga bare min ga min ke an u kan bla tashila nu an bla tashila an ga sabar an bindo an go jira pour que ka do ga fo an fana bi sukola ni kafu ka lisansi A ko problème kun kɛra gɛlɛyaba ye Mali degeli karamɔgɔ ma don tɛmɛnenw na an bɛ se k'a fɔ ko bi nin kalan in bɛna kɛ sababu ye Mali degeli karamɔgɔw bɛ se ka degeli karamɔgɔya baara kɛ kafu ka compétition bɛɛ lajɛlen kɛnɛ kan. Nin ja ninnu kumakan lasera Musa Jara fɛ an b'a fɔ nin kɛra kɛnɛ ye min fɔra kosɛbɛ Mali entraîneur professionnel bɛɛ lajɛlen fɛ ka d'a kan u mɛnna ka nin kɔnɔ u mɛnna nka bi bi in na c'est devenu une réalité Muntaka Traoré ni nafa bɛna se ka kɛ jumɛn bi Mali yɛrɛ ma hali n'a ma kɛ entraîneur dɔrɔn ka niveau ye. Dede Mali dɔrɔn tɛ a fɔ nafa bɛna kɛ jumɛn farafinna yɛrɛ hali o ma parce que n'i y'a ta k'a lajɛ an ka degeli karamɔgɔw bɛ yen nɔ mun delila ka taa tɔn wɛrɛw ta kɔfɛ mun yɛrɛ ni Mali fɛnɛ tɛ kelen donc kafu ka laɲiniw don licence A kafu ni a pro t'i bolo donc i tɛ se ka sigi ban kan que ça soit équipe nationale A que ça soit avec le club en compétition africaine donc ni ka nin ye o ko bannen pewu ka kɔni ɲɛ an b'a dɔn mɔgɔ fila dɔrɔn de tun bɛ Mali kɔnɔ a bɛ mɔgɔ min bolo n'o bɛ Mohamed Magasuba ale ko fɔ ani min yɛrɛ ye kalan sigi ninnu kunna sisan sa n'o ye Ousmane Guindo ye DTN par intérim donc bi an bɛ se k'a fɔ maa 19 kɔni bɛ Mali kɔnɔ min ye maliyɛn den mun bɛ se ka entraîneur kɛ farafinna fan bɛɛ fɛ ka sigi ban kan pour que ka Mali kun kɔrɔta i n'a fɔ ka farafinna yɛrɛ kun kɔrɔta DTN donc a nafa tɛ fɔ ka ban. O faamuyara kosɛbɛ sisan an bɛna bɔ sennadolantan kadiri kɔnɔ sisan an bɛna kuma senfili ani bolofili dɔ kan min tɔgɔ ko Vovinam Viet Vodao. Vovinam Viet Vodao ye farikoloɲɛnajɛ modèle kura ye min nana an ka jamana kɔnɔ a kuma ma jan a dɔnnen tɛ kosɛbɛ nka a bɛ k'i sɛnsɛn dɔɔni dɔɔni ka d'a kan a ka championnat national o tako 10 baaraw sigira sen kan bɛ se k'a fɔ stade du 26 mars la a kɛra sibiri tɛmɛnen ka bɛn ni utukalo tile 31 min senfɛ sa u ye denmisɛnninlakaw musolakaw fo ka taa se cɛlakaw ma ka compétition organisée ninnu bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ nka o ta bannen dɛ ni compétition nationale min sigilen filɛ sen kan a bɛna kɛ sababu ye an ka Mali ma ka compétition africaine k'ale labɛn ka d'a kan Coupe d'Afrique de Vovinam Viet Vodao Mali de kan ka o fɛnɛ bisimila ɲina nka an tɛna o kuma caya an bɛ jaw lajɛ ka segin ka na. Ni championnat ye ligi 7 fara ɲɔgɔn kan ni ka fara Bamako ligi yɛrɛ kan ka dafa segina wa tile kelen ɲɔgɔn dan kɔfɛ Bamako ligi ale wulila k'i jɔ ni saraba ye ni médaille 56 ka tugu wala Kulikoro ligi nana ni médaille 32 Buguni ani Joyila olu nana u jɔ jɔyɔrɔ sabanan na ni médaille 6 ye Segu ale dana médaille 1 ma. Baara mun kɛra nimisi wasa ba bɛ n fan fɛ sabu n y'a ye k'a fɔ baara in a bɛ ka améliorer kosɛbɛ n'i y'a daminɛ anw yɛrɛ b'a daminɛ tuma min na ka na se bi ma i b'a ye k'a fɔ yɛlɛma caman donna la denmisɛnninw vraiment talan bɛ ka na kosɛbɛ. Ni ɲɔgɔndan in bɛ kɛ sababu ye walasa ka farafina ɲɔgɔndan ba mun kan ka kɛ an fɛ yan nɔ ni k'o labɛn o ɲɔgɔndan in o kan ka kɛ an fɛ Bamako yan nɔ novembre kalo nata walasa ni ka se ka tan 2017 ta ne ka se k'o ɲɔgɔndan kɛ o mun sen fɛ Mali ye a labɛn ka tila ka wuli ka jɔ ni a jɔyɔrɔ fɔlɔ ye. Coupe d'Afrique min bɛna organiser an fɛ yan san laban an bɛ se k'a fɔ a sera ka ban yɛrɛ nafa min bɛ na kosɛbɛ yɛrɛ Coupe d'Afrique nata in a b'i n'a fɔ o préparation de ni a b'i n'a fɔ an bɛ ka match amical kɛ ka kɔ an ka phase finale ye donc nin bɛna dɛmɛba de d'an ma surtout an ka équipe nationale ma sabu an ye équipe nationale ta an tilala ka segin k'u bila baara la surunyalen o kɛra ka bɛn ni nin championnat ye donc an y'u sen lajɛ
lakini minnu b'a la ni an bɛna olu corriger ɲɛnama ka bɛn ni championnat sabu novembre don an kɔrɔ o ye kalo 3 ko ye an ma se k'a fɔ k'o sera ka ban wele kan bɛ n bolo o de ye hali bi ka denmansaw wele ko in bɛ a man nɔgɔn quoi i y'a ye n'a fɔra denmisɛnninw bɛ tile an bolo fo ka taa se ni heure ɲɔgɔnna ma k'a fɔ masaw ye u ka hakɛ to o la hali bi u kana dimi k'a fɔ n'an y'aw bila ka taa a bɛ su bɛ ko bɛ ayi fɛn dɔ de bɛ an mago b'o la denmisɛnninw yɛrɛ ka nafa de b'o la sini ma. hakilina jiginna k'a fɔ ko farafina tɔnba mun bɛ yen ni championnat in kunkanko kan olu kan ka jɛrɛ dɔ boloda yan nɔ wa u jɛrɛ mun senfɛ u kan ka ɲɛmɔgɔ sigi dɔ fana kɛ. Ni tun ye stade du 26 mars kɔnɔna ye min senfɛ Abubakar Warma ale tun bɛ ka lasew kɛ Fovinam Viet Vodao championnat national 10e édition kan ka ladonna fana k'a fɔ Mali kan ka championnat d'Afrique min reçoit o tako 6nan baaraw bɛna sigi an fɛ yan nɔ Mali la min senfɛ sa assemblée élective dɔ bɛna kɛ an bɛ se k'a fɔ Mali yɛrɛ jigi bɛ min ye o ɲɛmaaya kan an bɛ se k'a fɔ instance min bɛ farafina bɛɛ lajɛlen diriger Fovinam Viet Vodao la o bɛ o élection ko fɔ nka Muntaka min yɛrɛ diyara ne ye kosɛbɛ talent bɛ denmisɛnninw na kosɛbɛ. Oui, malheureusement i tun bɛ ka min kɛ n'o ye ciseau ye a don ciseau ma kɛ a ko kɛnɛ kan parce que finale min tun bɛ ka kɛ ciseau tun tɛ o finale ninnu na démonstration ninnu de la u bɛ ciseau ninnu kɛ i da sera assemblée ko kuma min ma i b'a dɔn fɛn ninnu farafinna fɛn caman bɛ yen nɔ association sigicogo b'a kɛ donc n'u b'a fɛ dɛmɛ ka se jamana min ka kɛ ɲɛmɔgɔ ye n'i y'a demandé n'a yira k'a volonté bɛ yen puis a possibilité bɛ yen nɔ donc u bɛna assemblée kɛ e fɛ yen o fana bɛ fanga di e ma pour que e ka maa choisi maa min bɛ kɛ ɲɛmɔgɔ ye donc ni ala sera ka kɛ Mali ka a ɲɛmɔgɔya o fana sɔrɔ je pense que o bɛ fisaya an ma farafinna bɛɛ o kɔnɔna o la sinon hakilina jiginna Fovinam yɛrɛ nana Mali kɔnɔ en 2007 donc avec le DTN maître Oumar Ndoye an bɛ foli d'a ma kosɛbɛ ale ka wulikajɔ kama an bɛ se k'a fɔ Fovinam bɛ kɛ Mali kɔnɔ kosɛbɛ sisan donc n bɛ se ka min fɔ en 2017 Palais de Sport kɔnɔna la Mali ye Coupe d'Afrique kelen organisé yen nɔ an kɛra min ye champion ye o ko kɛnɛ kan parce que an ye médaille or min sɔrɔ mɔgɔ tɛ yen maa min y'o ta Mali kɛra premier o la an bɛ dugawu de kɛ 2024 ta min n'a fana bɛna kɛ ala ka o don o yira an kɛnɛma na wa Mali ka se ka trophée sɔrɔ o kɛnɛ kan. Amina yarabi Muntaka Traoré ala ka o dugawu ninnu bɛɛ lajɛlen jaabi. Fovinam Viet Vodao ale tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen sa an bɛna kuma an ka bɛɛ farikolo ɲɛnajɛw kan n'o bɛ an ka football denmasiw ko fɔ minnu bɛ kɛ an ka sigidaw la a ka ca la an bɛ ninnu ye vacances de fɛ donc o senfɛ sa an bɛ se ka fɔ Coupe de la coalition des jeunes dévoués du Mali o tako filanan o finaliw tanna an bɛ se ka fɔ dimanche tɛmɛnen Jelibugukaw fɛ yen nɔ Cobra terrain na donc an ma ɲɛma da o fɛnɛ jaw fɛ ka segin ka na. Vacances foot ye Kojema n'o ye collectif des jeunes dévoués du Mali ale ka tulonkɛ labɛnnen ye a laɲini ye ka sifinnakaw fara ɲɔgɔn kan ani k'u sen don sigida taaɲɛ baaraw la ni tun ye kupu in tago filanan finali ye min ye FC Kudayi n'ale donfini tun ye nɛrɛ ye ani FC Alfulɛ n'ale donfini tun ye lenguruba ye olu bila ɲɔgɔn na Jelibugu Kobara terrain na. Hakilina nin tɛ dɔwɛrɛ ye an y'a lakɔlɔsi vacances ye activité ye maintenant mɔgɔw bɛ to so dɔw bɛ taa activité dɔwɛrɛ kɛ maintenant an y'a décidé vacances fɛ an bɛ se ka activité jumɛn kɛ pour que ka se ka jeunes fara ɲɔgɔn kan fɔlɔ filanan fana mun ye jeunes bɛ se ka impliquer cogo min na u ka sigida ɲɛnabɔli ko la vraiment an content don ka d'a kan kunu laɲini kɛra mun ye laɲini sabatira parce que laɲini ye kun ye maintenant ka jeunes don ɲɔgɔn na en même temps jeunes ka se k'u ba don u ka sigida développement la a laɲiniba o de. Ni farikolo ɲɛnajɛ ye fɛn ye mun bɛ bɛn ni kelenya ko fɔ Kojema ale ka laɲini ye tulonkɛ in ka to sen na donna nataw la walasa ka sifinnakaw tagan ko caman ma. Mun an y'a kɛ balontan ye sport ka ca Mali la mais balontan de fanga ka bon balontan de ka di mɔgɔw ye kosɛbɛ mais n'ala y'a nɔgɔya ka partenaires an ka continuer ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'ala sɔnna san natɔ la an bɛ se ka sport wɛrɛ don a la comme basket comme o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw jamana ye siniɲɛsigi ye jeunesse de donc ɲɛnaminimafɛn surtout jeunesse ko o yɔrɔ janya ka bɔ o la donc o kɔfɛ u ka kalan ta ni ba ye ka kalan kɛ ka ɲɛ laɲini min bɛ yen ko Mali kura ko a ka ca Ala fɛ n'an cɛsiri a bɛ se ka sabati a tɛ se ka kɛ jeunesse kɔ donc an b'a ɲini jeunes fɛ u ka kalan ta ni sɛbɛ ye c'est vrai ni vacances kɛra ɲɛnajɛ bɛ se ka kɛ mais kalan kɔnɔna na u ka kalan ta ni sɛbɛ ye ka ɲɛnaminimafɛnw ye k'a to yen. Vraiment an ka se ka fara ɲɔgɔn kan an ka fara ɲɔgɔn kan balontan ou bien sport wɛrɛw la pour que farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛya de a bɛ kɛnɛya de ko fɔ comme an b'a fɔ cogo min na denmisɛnninw de ye siniɲɛsigiw ye inchallah donc welewelekɛw ka fara an kan an ka se k'an bolo di ɲɔgɔn ma
ni n'a ɲɔgɔnna ka caya commune kɔnɔ. Ni tulonkɛ in bɛɛ kun cɛra ni jɔnjɔn ani misi kelen dili ye FC Kudayi mɔgɔw ma olu minnu wulila k'u jɔ ni siraba ye nin kɛnɛ in kan. Jɔyɔrɔ filanan n'o kɛra FC Alifula ye, ale kɔni ta kɛra saga kelen. A kɔni kɛra nisɔndiya caman ye min ye Jelibugukaw fɛ yen nɔ sigida fɔlɔ la Bamako. Sisan an bɛ continuer toujours n'an ka football des messieurs ye kana kuma min ye Coupe de l'Amitié Musa Aidara min bɛ ka sigi commune 2 kɔnɔna la Bagadajikaw fɛ yen nɔ. Coupe min don a bɛ ka engouement ba la susciter ka d'a kan depuis coupe in lancement fo kana bila bi la. Wula o wula ni match bɛ yen nɔ Rayida kɔnɔna de bɛ minɛ k'a fa gɛngɛngɛn farikolo ɲɛnajɛ kanubagaw bɛɛ lajɛlen fɛ ka d'a kan coupe in yɛrɛ hakilina ye walasa ka commune 2 sifinnaka bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan cogo min na u bɛ se ka commune 2 yɛrɛ layiriwa. Coupe in bɛ niveau min na sisan nɔ o ye quart de finale. Quart de finale affiché la sa an bɛ se k'a fɔ Muntaka jɔn ni jɔn de kun karilen don ɲɔgɔn na au niveau la. Oui, Dede an bɛ waati min na sisan an bɛ ka to ɲini kɛ an filɛbaw fɛ parce que quart de finale fɔlɔ min bɛ ka taa sa n'o bɛ FC Keyita ni FC Maricon ale kofɔ an bɛ don tuma min na studio kɔnɔna la o jaabiw kun ma di an ma. Mais an kɔni b'a dɔn sa ma sɔn sebaya kelen sɔrɔla o la ka ban. Sini n'o ye araba ye sa an bɛ se ka fɔ Tawatiden ale ni Misira olu bɛ kari ɲɔgɔn na. Sinikɛnɛ n'o ye alamisa n'o ye jeudi fɔlɔkɔ a n'a tɔgɔ bɛ ɲɔgɔn na quoi. Fɔlɔkɔ ale ni Bagaribuguden olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Donc an bɛ se ka fɔ quart de finale la équipe 6 olu de qualifié la ka taa quart de finale o la. Donc o 3 bɛ qualifié ka taa demi finale la terrain sanfɛ. 3 min bɛ yen n'o olu kɔni bɛ bugɔ quart de finale la u bɛna lajɛ mun mana kɛ meilleur ye o la u bɛna o ta k'o fara kan pour que ka demi finaliste dafa 4 ale o la. N'Ala sɔnna ma ni min bɔra demi finale fana programmation na ani a jaabiw la don nataw la an b'o di maaw ma Aminata Dede Sisoko. Siga tɛ o kuma la an bɛ continuer toujours o cadre kelen kɔnɔna na kana kuma Kupo Muntaka Traoré kan o min ta ko 4nan baaraw bɛ ka sigi sen kan Wɛnɛtugukaw fɛ yen nɔ ni ye a bɛ sifinnakaw ko fɔ denmisɛnnin fitininw minnu tulo tɛ tɛmɛ kilo 45 kan ale fana laɲiniba ye walasa ka denmisɛnnin fitininw congé kɔnɔna na k'u la occuper k'u bɔ sira jugu kan cogo min na u ka se ka yala jugu ni kunjuguyaw bɛɛ lajɛlen dabila o ye yɛrɛ ka hakilina talen coupe in sa ale bɛ demi finale de niveau la bɛ se k'a fɔ an kumana quart de finale match fɔlɔ kan an ka jamukan tɛmɛnen na quart de finale match filanan min tɛna sibiri tɛmɛnen o tɛ kalo tile 31 o tun bɛ ka Espérance de Samaya ale ni ASSD kun kari ɲɔgɔn na min senfɛ ASSD ale tagamana Samayakaw kan 2-0 o kɔfɛ Sezo ale ni Tourbillon tun bɛ ɲɔgɔn na Tourbillon a bɛ n'a fɔ a ye fɔlɔkɔba wuli min ye Sezo mɔgɔw ɲɛkɔrɔla la ka celu 5 don u la Sezo mɔgɔw olu ta kɛra celu 3 ye demi finale o min affiche bɛ an bolo kɔrɔ an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko demi finale matchw tani o don hali n'a y'a sɔrɔ a ma dɔn fɔlɔ an y'a dɔn k'a fɔ maa min ni maa min bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Sefar ale ni ASSD olu de bɛna kun kari ɲɔgɔn na demi finale match filanan na sa Samankɔ 2 ale ni Tourbillon olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni fɛn o fɛn bɔra ni match ninnu na an bɛna o da aw tulo kan don nataw la Muntaka Traoré n tɛ bɔ f'i ka coupe yɛrɛ a bɛ niveau min na sisan nɔ Wɛnɛtugukaw fɛ yen nɔ a bɛ ka mun yɛrɛ kɛ min ye public la. Oui, bon, je pense que coupe nin ka di parce que aw taa samedi de fɛ ka caya an b'a ye n'a samedi sera mɔgɔw bɛ bɔ ka caya an yɛrɛ kɛlen k'a fɔ ko demi finale bɛna bila don wɛrɛw la kura même yan an ka don studio kɔnɔ n ye appel dɔ sɔrɔ ko est ce que ko samedi ko match bɛ yen wa n ko non n ko bon match tɛ yen fɔlɔ n'Ala sɔnna ma an bɛna demi finale programme Dede k'an dɛmɛbagaw fɔ surtout les parrains le jeune Oumar Daf an bɛ foli d'a ma ça fait 4 ans san 4 donc vraiment depuis ko ni sigira sen kan a bɛ ka denmisɛnninw dɛmɛ pour que a ko bɛ se ka kuncɛ cogo min na ɲuman na. Ala ka o yira aw ni anw na o fana de bɛ dansigi bi farikolo ɲɛnajɛ kibaruyaw la an b'a fɔ aw ɲɛna aw kan bɛn ni Ala sɔnna ma mardi wɛrɛ à partir de 19h30 walasa an ka se ka na kuma aw ye farikolo ɲɛnajɛ kibaruya wɛrɛw kan aw kan bɛn.